Ani yang ma an willa ka se wɛrɛ la bi. An sera filaw fɛ yen. Basabu an mago bɛna jɔ u ka nɔnɔ na waasa ka fromage dilan i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na. Aw bisimila. Aya, an ye nɔnɔ biri fo k'a ɲɛ. Misi nɔnɔ ɲuman. Ne ta in bɛ i n'a fɔ litiri 1 ani tila. Nemurukumuni kumaba 1 ani tila. Vinɛgiri fana bɛ se ka k'a la n'a sɔrɔla nemurukumuni t'i bolo. An b'an ka nemurukumuni tigɛ k'a sɛnsɛn k'a ji bɔ. An b'an ka nɔnɔ sigita kan k'a bila ka wuli. I bɛ to k'i janto. I b'a lama. I bolo tɛ jɔ a lama tɔ dɛ. An b'a lama f'a sanfɛla ka kanga. Nɔnɔ wulila fo k'a sanfɛla kanga. An bɛ tasuma fa sisan ka bɔ a kɔrɔ. Ka sɔrɔ ka nemurukumuni shuru a la dɔɔni. N'i ye nemurukumuni shuru a la dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka kurukuru ten dɔ. K'a kɛ i n'a fɔ nɔnɔ kumu. Baara ɲɛna. An b'a bila sisan a ka suma. N'i y'a dɔn k'i ye numu ye, i bɛ se k'i ta k'a gonima. Basabu olu tɛgɛ ani maa tɔw tɛgɛ tɛ kelen. An bɛ tɛmɛ ta ka popilini jɛlen dɔ fɛnsɛn a kɔnɔna na. An b'an ka nɔnɔ ta k'a sɛnsɛn. An b'a bɛɛ kɛ tɛmɛ in kɔnɔna na waasa a ji ka sɛɛnɛ. An bɛ popilini fara ɲɔgɔn kan a da la k'a sɛbɛkɔrɔ bisi. A sɛbɛkɔrɔ bisilen an fɛ, an b'a dayɛlɛ ka kɔgɔ dɔɔni furufuru a la k'a n'o ɲagami ɲɔgɔn na. An bɛ sɔrɔ k'a siri k'a ja k'a to tɛmɛ in kɔnɔna na. Miniti 1. Ayiwa ni maana n filila. Ɛri 1 bɔ ɲaango. A tɛ ta ka bɔ tɛmɛ in kɔnɔ dɛ paseke ji buruburu dɔ bɛ bɔ a la hali sisan. Ɛri 1 kɔfɛ, an b'a ta k'a dayɛlɛ k'a lajɛ a kɛra cogo di. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. An ka fromage sera. Waasa k'a dundala tɔ ja. N'a sɔrɔla huile d'olive b'i bolo, i b'o furufuru a sanfɛla la. Ne ni maanaw, n yɛrɛ b'a to yen aw ka nkalon bɔ n da. Ni video in jara aw ye, aw bɛ se k'a kolongolo aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka mara frigo kɔnɔna na semaine 1 bɔ ɲaango. Fiɲɛ kɔrɔ la, o ye tile 3 ye. N'a sɔrɔla hali sisan i abonenen tɛ i abonné. Waasa ko tɔw kana na pan i kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.